n'o ye an fa ye Mamadu Konate ale ka soma yɛlɛmali fala ye sini ye o san 70 ye don caman bɛ Ala bolo dɛ. Mamadu Konate fala ye farafina tariku la o foyi bɔnnen ninnu b'a fɔ ale ma ko karamɔgɔ. Fala ye Mali yɛrɛ tariku la politiki la i bɛ se ka politiki kɛ nka kɛ komi Konate ɲɔgɔnna o ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ gɛlɛya dɛ. E ni mɔgɔ min bɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ fala ye o bɛ si e fɛ yen a bɛ tile e fɛ yen a bɛ dumuni fɛ yen f'i ni denw ni limanaw ni somɔgɔw bɛ kɛlɛ maa si kana s'a ma o ka dɔgɔ bi dɛ. O ye Konate ni Filidabo Sisoko ka teriya ye fala ye. Filidabo dɔnniya n'a tariku sigi a fana ka sabula maa caman tɛ Filidabo dɔn fala ye. N ɲɛ bɛ Amadu Ampate Bala a ka karamɔgɔ ye Fili ye. Fili yɛrɛ kun kan ka taa Gambi de fala ye ka taa morikalan de kɛ yen nka balimakɛ dɔ de fatura ale bilara o nɔ na min ye kɔmana ye ko ka taa n'ale ye. Fili taatɔ filɛ nin ye kalan na nin ye n'o tɛ a kun kan ka taa morikalan de la Gambi kaw fɛ a fa n'o ye Sirima ye o tun y'o de ŋaniya k'a fɔ k'a bɛ kɛ ten nka n'Ala ko min bɛ kɛ o de bɛ kɛ. O Filidabo kelen fala ye kalata kɛra yan ale nana jigin Mamadu Konate de fɛ yen Bamakɔkura a teri don a balima don a sinji don a jɛɲɔgɔn don u ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ ale jɛra n'a ye ka sabula o y'a sɔrɔ Konate yɛrɛ ma don politiki la a sɔnna ka Fili dɛmɛ a waati kalata min tun bɛ kɛ ni Senegali tɛ sabula Senegali ye san 100 kɛ ale bɛ Faransi ka mara kɔnɔna na n'o y'a ka Assemblée nationale ye bi ko Senegali olu bɛnna ye koyi min ye yamaruya dilen farafina jamana tɔw ma Niger ani Sudan français Fili de taara olu tɔgɔ la ka kɛ député a ka sɔrɔ ka taa Faransi. O kɔfɛ Konate yɛrɛ nana i sen don kow la fala ye. Bamako tutigɛbaw Bamako dugulenw kabilatigiw olu de ko Fili ma Konate ma cɛwulenba den wuli k'i cɛsiri i yɛrɛ k'a ɲini. O la USRDA min n'an b'a fɔ USRDA fala ye a bɔra tɔn min na o ye RDA de ye. PDCI RDA bɛ yen min ye RPG RDA bɛ yen RDA fɛn fɛn bɛ farafina kɔnɔ fala ye a bɛɛ tu tigɛra yan ni octobre 46 Bamakɔ yan. Mamadu Konate an b'ale min ka san 70 kɛ sini ni Ala sɔnna a ma fala ye maa min don a bangena Katikaw fɛ yen san 1897 Mali école n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dubaw an ka taabolo an ka tabiyaw an ka maanifinya lamɔ bɛ kɛ cogo min a mina o la yan'a ka nansara kalan sɔrɔ ka taa William Pointikaw fɛ yen fala ye. Mamadu Konate politikimaa min don ale ka politiki tɛ dalafɔli ye dɛ ani waleya de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ. Politiki kɔrɔ tɛ foyi ye i ka maaw mago dilan kɔ Konate ka fɔ la n'i tɛ se k'o kɛ i sen bɔ a la wa n'i ye min fɔ i k'o kɛ ni maaw jɛra min kan i k'o fɔ ni dɛsɛra min k'o f'u ɲɛna a ka lamɔ kɛcogo a ka kalan kɛcogo ka kɛ ni an yɛrɛ ka maanifinya n'an ka adamadenya kɛcogo ye fala ye o y'a to diɲɛmaa y'a bonya. Konate ye RDA tutigɛbaw a b'olu fɛ min ye USRDA ye sabula an kun ta ye Union Soudanaise RDA de ye parce que Mali kun tɔgɔ kɔrɔ ye Sudan de ye 46 ale de y'o tɔnba in sigi an fɛ yan nka ani tɔn caman farala ɲɔgɔn kan o de la mɔgɔw b'a fɔ ko démocratie nana an ka jamana kɔnɔ fala ye san 1991 ka taa ɲininkali kɛ Konate ninnu ye parti misɛnninw caman de fara ɲɔgɔn kan ka kɛ RDA ye wa o bɛɛ la parti dɔw ma sɔn dɔw ma sɔn u tora yen k'u ka baara kɛ. O Konate ni Ala sɔnna a ma sini min ye Ɲarela saledon na ale dalen n'o ye dugawudon bɛ taa kɛ sini n'o bɔra yen wula fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ duba la Konatela yɛrɛ la Bamakɔkura an bɛ taa min ye fatiya ta ye ka dugawudon tɔ kɛ teriw ni limanaw bɛɛ lajɛlen bɛna na o kɛnɛ kan min ye Mamadu Konate sini sɔgɔma an na nzole da ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se k'a dɔn cogo min ni maa ba in fala ye i bɛ cɛwulen Mamadu Konate dɔn wa i y'a tɔgɔ mɛn
Cɛwule Mamadu Konate fa de ni e ma bɔ ko Cɛwule Mamadu Konate Cɛwule o de den Mamadu ye Cɛwulenba Konate o de den Mamadu Konate fana denkɛ fɔlɔ o de tɔgɔ dara a fa la n'o ye Cɛwule Konate Cɛwule ni Alpha taara deuxième tour la yafala ye ni Alpha y'a bati o Cɛwule ni fatura ɲɔnɔn sira la a n'a ka tɔndenw u taatɔ tɔn ka lajɛ dɔ la accident senfɛ o y'a sɔrɔ u bɛ ka kalata min ye san 1977 ani 7 u bɛ k'o jamanakuntigi kalata kun labɛn deuxième ani Alpha kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min kan Ala y'a kɛ ale ni ju dɔgɔyara donc mɔgɔ caman bɛ to ka a photo ta k'a kɛ fa photo ye minnu t'a dɔn olu caman b'o kɛ kuma caman nka Konate fala Konate ninnu de kun ye ladamu maanifinya i b'a dɔn ko bana min y'a minɛ dusukundimi bana don fo ka taa se a ka saya ma fala ye a tun bɛ kalan kɛ a ka kalandenw kunna a ka fenêtre fɛ a banalen dalen so Konate y'a ka bana natɔ ye k'a to débutera la Faransi a ye sira ɲini tubabuw fɛ k'a bɛ segin ka na so fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun bɛ yeli kɛ yɔrɔ jan a ye Modibo Keyita tɛgɛ don Modibo Keyita yɛrɛ Konate ka janaja don a ye bataki minnu kalan filidabo ninnu ye minnu sɛbɛn ani tubabuw fala min ye Konate ka janaja ɲɔgɔnna jama a waati Bamako a kun lajɛ ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Bamako dugukolo kan fɔlɔ n'i y'a ye ko mɔgɔ minnu b'u kumakan an'u ka kɛwalew gɛrɛ ɲɔgɔn na ninnu de don fala ye ninnu ma politiki kɛ ɲɔgɔn janfa ye ninnu ma politiki kɛ namara ye u y'a kɛ tilennenya ni laadiriya ye ka jamana dilan ka jamana sigi ka jamana sɛbɛnw dilan a fatura san 4 ka kɔn Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye n t'ale tun bɛna k'an ka jamanakuntigi ye donc Konate n'Ala sɔnna ma aw tun bɛ yɔrɔ min kunu Mamadu Konate tɔgɔ dalen don ale de la Samaba rond-point in o tɔgɔ dalen don ale de la école Mamadu Konate tɔgɔ dalen don ale de la o la kuma la mɔgɔ bɛ to k'a fɔ ko ka stade tɔgɔ yɛlɛma an bɛ a lajɛ an t'a dɔn mɔgɔ n'u bɛ Konate fana dɔn quoi i m'a ye wa fɛn dɔw bɛ yen n'i b'a fɔ jateminɛ kɛ sinon bi a ka lagare Musa Konate o de ye Sobe président ye yɔrɔ bɔlɔntanko kɔni ma t'o ɲɛfɔ o ɲɛna wa Musa kɛra a fa yɛrɛ fala ye ni Musa bɛnna min kan a b'a da tu i la dɛ tilennenya kɔni na mɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ko ni Musa Konate don k'a bɛ bɔ a sira fɛ dɛ farikolo ɲɛnajɛkɛla bɔlɔntan an ka bɛɛ ɲininka o la n'a ko min a bɛ to o de kan a t'a namaralama la fiyewu donc an b'a fɛ ka nin fɔ mɔgɔw ɲɛna san 70 o tɛ tile 70 ye min ye Mamadu Konate an ka cɛkɔrɔba n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma min ye kaburu don na Ɲarela an na taa ka jaw ta ye wula fɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ duba kɔnɔna na Konatela yɛrɛ la ka se k'a fɔ nin kun y'an donkan ye bi wulada in na